ala tɛ hɛrɛ dɔ k'anw ye. Bye. Ngera. Nkoro. Eh. Ni fatala. Ni muke. Reki joya. Ni muke. Ama ko nga jaka. Ibna do ki mike. Hey. Fɛn tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan a bɛɛ dan ni ɲɔgɔn cɛ wa mɔgɔ si kana bɔ a kalama n'o tɛ i ni b'a da fɛ i bɛna dɔn n'o ye min ye. Nkoro Nkoro a tɛna kɛ ɲɛna k'i ka nin bamaɲɛji b'anw na sira dɛ n'i t'i fɛ an k'i faga an k'i ɲɛnama sogo tigɛ min kɛra a tɛ fɔ mɔgɔ ye. I tulo b'a la wa walima i k'i ɲɛna ta i ni Ida! Burama, suje. Yakulu. Korbasite. Muran demsenu. Bashi tu shela. C'est Yeren. Bashitia. Kera kleflay. Ha kera kliflay. Kunba. Nam. Detntara sangato chisu. Jibon be bana. Wa ko be kunchera nyumana. Ola. Jani nga dokuma kono mbi yere fu. An kɔni balima don nka a ye daɲɔgɔn saya ma nɔgɔ Kunba kabla ye cikan don da ko ni nana kun k'a lasi ma ni nakunba bɛ na bi o y'o nakunba dɔ ye Kunba Nam. balimaw ko kun ka na ko n kana n sigi du kɔnɔ ko du tiɲɛta man ɲi nakun y'o ye nakun filanan ko n ka fɛɛrɛ ɲini joona ka denmisɛn ninnu don furu la ni bɛn kɛra ko ko k'aw ka furuko la ko k'a lase u ma bari ko ninnu fila si tɛ denmisɛnnin ye a bɛɛ ko a kurulen don nakun sabanan ko k'i ɲininka n'i sɔnna ne b'i lasigi n'i ma sɔn kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ wa don min fɛnɛ n'i ko k'i bi taa k'o tɛ baasi ye nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni du kɔnɔna in sigi de ka di i ye k'i sigi k'i ka so don kɔnkɔn ci minnu donna n da k'a f'i ye o kɔrɔfɔ de ye nin ye nakun ye nin Cɛkulu kɔrɔfɔ n y'a faamu. Nka nin bɛɛ la o. E tun b'a fɛ k'i kɔsegi wagati jumɛn? Ne wa? Ayi. Ne tɛ segi. Fo nin ko in bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ ɲɛna. O ma kɛ wagati min kan ka kɛ o na kɛ. Awa, n y'a faamu. O tɛ baasi ye. Min ka ji sigi ɲɛgɛn na. O bɛ diya n ye koyi. N'o tɛ Kunba
A kɛra sɛngɛ ye. Asan. Naam. Kumba. Mba fa ni sɛngɛ. Masa saya ma nɔgɔ. Ani gɛlɛya caman bɛ ɲɔgɔn na. Wa ni su caman kasi bɛ ɲɔgɔn na. Ne tun taara an kɔrɔkɛ ka ci la. Jibon banna. N y'a ɲini kabila tɔw fɛ. N bɛ segin ka na denmisɛnninw kɔrɔ. Ka sanga musow yɛrɛ dama ma ye du kɔnɔ. Ne ko aw ba wara m'aw sɛgɛn kɔnɔ. Ayi, foyi m'an sɔrɔ. Ayi, foyi tɛ. A tun bɛ k'an ladon ka ɲɛ yɛrɛ. O tɛ baasi ye. Aw ba de don. Ne bɛ muso in dɔn kojugu. A ladon ka bon. Sanga bannen n y'a ɲini balimaw fɛ. Mun bɛna waati min kabila bɛɛ y'a fɔ ko k'aw ɲininka. Bari aw tɛ denmisɛnnin bilen. N'a ka d'aw ye ka don furu la k'a k'o fɔ. Awɔ, a ka d'an ye. Nka bɛɛ ni bɛna sɔn wa? A gɛlɛman o tun y'aw ka yɔrɔ de. Nka Bayini ka fan anw de jɔlen don n'o ye. Bari anw muso de don. Asan, dusu kɔnɔ nana n'aw sama ye. I bɛ dɔ ta, i bɛ dɔ di dɔgɔnin ma. Merci. Merci. Kumba, ni kulela ka Dali Mari wele. N'a y'i jaabi, a bɛ maa ci ma. Ne hakili la, Dali Mari y'an ka wele kan jaabi. Bayini nalen na, o bɛna kɛ sababu ɲuman ye an ma. Nka i b'a kalama k'a fɔ dɔ tun y'a lajɛ ka bin ne kan bi yan. Mun bingali ko dun b'an nɔfɛ tantɔ? N'a ma ɲɛ an t'a fɔ Bayini ɲɛna. E dalen n'o kuma la fiye. An y'a f'u ɲɛna. A bɛ kɛ sababu ye an bɛ kisi a ma. Baasi tɛ. Ngala k'an dɛmɛ. Y'aw tilalen yan? An ce Bayini. Awa an ce. Y'aw tilalen yan? Awɔ. A ye dumuni kɛ yan? Ayi, kɔngɔ t'anw na. Ko kɔngɔ t'aw la wa? Han? Kabi dugu jɛra aw birilen bɛ ci la ko kɔngɔ t'aw la? Wala hakili hali bi aw ma dumuni kɛ? Han? Dumunikɛ wagati de ma se. Mun dumunikɛ wagati ma se? Sɔgɔmada ne y'aw ɲininka a ye mun fɔ ne ɲɛna? Han? Aw m'a fɔ ne ɲɛna k'aw minɛ cogo ka ɲi. Wɔɔrɔn danbe tɛ nkalontigɛ ye. A tulo bɛ n na. Wa aw tɛ min kalama dɛ. Den bɛɛ ka kɔrɔ n'a ba y'a faso la. Aw b'a fɔ k'a bɛ da aw ba kɔ kan. Ne tɛ muso in dɔn ka tɛmɛ aw kan. Aw hakili la k'a b'o jogo kɔ dogo. A tɛ se ka dogo. Bɛɛ mana to a gɛn wara bolo dɔ ta t'a minɛ yanni su cɛ. A ye tɛmɛ ka taa dumuni kɛ. A ye taa dumuni kɛ dɛ ko ne de ko ten. I k'aw lajɛ.
hali bi kuwa tira da malla Aina. Ai sikiro ta kana. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn aw fanicini na kan min filɛ nin min bɛ tɛmɛni ni aw cɛ aw b'aw nɛ kunna kan aw tulo bɛ nin na hali n kɛkun n'i y'a mɛn tulo la n bɛ ko dɔw kan garankɛ ta da bawolo kan a kana k'aw kɔnɔ k'aw fanicini nalen ko bɛna yɛlɛma de dɛ ne bɛ n cogo kɔrɔ la awa n tɛ falen ayo ne ka kɔrɔfɔ fama yala aw ni taara min ne min fɔ aw y'a fama n kana ɲɛtugu k'a yɛlɛ k'aw sigilen sɔrɔ ɲɛkɔrɔ ne bɛ dadaw la yan Sirigi namgoro ne kono ganen no ka sɔrɔ ma fɛn boni o dia jumɛn kelen kɔrɔ I duma kalama dugu in na bɛɛ b'a kalama ko ne ni Moriba ko ye teri o ye tiɲɛ Moriba satɔla a ye fɛn dɔ di ne ma ko n k'a kalifa kuma dɔ la hakili bɛ jigin a la ko n ka denmisɛnnin ninnu wele ko k'a d'u ma wa kuma dɔ la fɛnɛ hakili bɛ jigin a la n'o y'a muso sungura ye ko n ka fɛn in d'o ma ngoro ni y'a dan ne ma o tɛ kamanaga ko ye komi a balimakɛ taara sɛgɛn fɔlɔ ka dugu la I t'a to n'o nana I k'a d'o ma ne b'a dɔn o mɔgɔ ladiri ye o ye danayama ye n'a dir'o ma den ninnu b'a sɔrɔ n'i y'a di muso in ma denmisɛnnin t'a ye dɛ ni du y'a di denmisɛnnin ma muso in a b'a minɛ a la n y'a f'i ye cogo min na n'a balimakɛ nana I k'a d'o ma o tiɲɛ Sirigi fili bɛ fɛn dɔ la banto la denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni I ni ce I ka bilasirali ɲuman na Kumba. Nam. Kori basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ yen. Anba. Ne yɛrɛ y'i kɔrɔmuso kibaruya mɛn. Kori basi ma sɔrɔ. Basi foyi ma sɔrɔ. Ayiwa ni basi ma sɔrɔ ka ban o ɲɛna. I b'a dɔn kɛ dali masa yɛrɛ de bɛ mɔgɔ bɔ kuma dɔw la basi foyi ma sɔrɔ a bɛ ayiwa o diyara n ye I kɔrɔmuso yɛrɛ kun I ka kɔnɔdun ko kuma fɔ n ye sisan kɔni ka fisa sisan kɔni camanba de bɔra la o diyara ne yɛrɛ ye ayiwa ne bɛna nakɔ kɔnɔ Asanga n'i ma ɲɛ bu min cɛli kɔ I b'o cɛ de yanni sɛw k'o yɛrɛ kɛ e dun b'a fɛ ka mun fɔ an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka se ka ko ɲɛfɔ Bayini ɲɛna o dun ye ko jumɛn furuko kuma in Kumba e dalen no ala ka fo an kun ka ko janw furuko ko bɛ se ka tɛmɛ Bayini kan wa Asa ni Adam nene mena kurama mɛ nan Bayini n b'a dɔn aw tun bɛ ka ne dugu ma tiɲɛ tɛ
Ni y'o sɔrɔ. Han? N bɛ dɔgɔnɔ de k'aw kɔnɔ. K'aw faga pewu. Ne m'aw kɔlɔsi nin na, ne de bɛ k'aw sata ye. Awa ni kankanda laban ye. Dangaden ninnu. N kalingani don. Ni m'aw faga n'a ye tarawele ka yɔrɔ o yɔrɔ, a ka daji to a kunna. Bra. Kɔrɔ basi t'i la. Basi foyi de t'i la. Denbaya dun? Nba. Ko ne kɔrɔkɛ bolola minɛn dɔw b'e bolo. Awɔ tiɲɛ don. A ka farigan juguyalen. A ko ye fɛn dɔw di ne ma. Nka o tɛ yan nɔ dɛ, o bɛ so de. O tɛ basi ye. N'i tun sera k'u lasɔrɔ, o tun bɛ diya n ye kojugu. N y'a faamu. Basi foyi de t'a la. Koniba tɛ yan? Naam. Jangolo e ko nya. Koniba. I tɛ sabali. I tɛ sabali. Maa bɛ se su la k'i sigi a nun kan dɛ. E ni dali mari cɛ ni denmisɛn ninnu ka tilela duguma ye wala hakili di. Han? Ko bɛ sigilen gosi la o t'a mɔdun na dɛ. Maa bɛ ko dɔ la ko yɛrɛ ɲɛ b'i la. N kɔrɔ bɛ tiɲɛ so. Nka a tun bɛ ni kankari da e ye kuma bɛɛ. N'a y'a sɔrɔ e de tun ye nin denmisɛn ninnu joli sunɔgɔ i bɛ ka min k'u la de i b'a k'u la. I tɛ den dɔ da i kɔ la i b'o tɔnɔ dun koyi. Denmisɛn ninnu bɛna baara kɛ dumuni d'u ma u bɛ jɔn ka ci la ne tɛ. O tɛ ko ye Zangolo. Hali n'i yɛrɛ faga ka tobili kɛ k'a di ninnu ma k'u k'a dun a dun wagati la u yɛrɛ de bɛ ban a la. O tɛ ne t'u jɛ dumuni na. U bɛ ban a la cogo di? U bɛ ban a la cogo di? Ni to mɔna to d'u ma u k'a dun. Suma mɔlen tɛ bɛɛ jɛ ya? N'a ma don a tɛ tiɲɛ. Ne kɔni t'a f'i ye bilen. E kabi jogo kelen furu waati fɔ sisan. Ne kɔni tɛ mɔgɔ jugu ye. I ye mɔgɔ jugu i tɛ mɔgɔ jugu ye ne kɔni m'a f'i ye maa tɛ fa to dɔ la i b'i sigi kuma jate mɔgɔ Naya. Banye ko ne. Kumba. Yorika chiti puna ramadi ni kun sumaya chete. O dona dɔrɔn ni ci ka taa wula kɔnɔ. Kabi sɔgɔma tile fo wula. E ma don kana ne ka ci jaabi fɔ ne ɲɛna. Kumba. Kumba. I t'i sigi sigiyɔrɔ la fo ni bagaw ka n'i sɔrɔ yen. Min ni ci ka taa Salifu fɛ yen. Ko n kun ye sɛko min f'a ye k'a k'a d'i ma ka na. Nka n bɛna daji to yan'a ka ja. N'i ma segin ka na a ma se n ka fɛn f'i ye o. E b'a dɔn min b'o kɔfɛ. N y'a mɛn Baye. Ben. Mena.
Basike. Ne kun nana nyori mine. Wala sa ka taa furu. Ka se ka suna fana gilan cogo min. Asan. E bɛ n'o fɔ ne de ɲɛna. Ha? A ka dutigi tɛ yan. An ka dutigi jɔ. E bɛ Zangolo bila min? E t'a dɔn k'a fɔ ko du suma ko koɲɛ bɛɛ minɛ na k'a di Zangolo ma. O de y'a ka dutigi kura ye. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ. Ni nana wele ni manamana kuma la, n bɛ n tɛgɛ sɔrɔ i ɲɛna. Awa i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn. Ni bɛlɛkisɛ den kelen bɔra i ka ɲɔ tobili la, n bɛ ko k'i la min man di e ni ne yɛrɛ ni sago ye. N bɛ ko k'i la hali min ma deli ka min di dɔgɔmuso kan. Kaba aw fanicinin nana aw cogoya bɛɛ de yɛlɛmana o. K'aw yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ayi aw yɛrɛ ɲɔgɔnna mɔgɔ sɛbɛ fila mada nin dugu in kɔnɔ o tɛ tiɲɛ. Asa i ɲɛ jɔ i ka n lajɛ. N k'i ɲɛ kɔrɔta i ka ne lajɛ. N ma fali dɛ. Hey, n k'i ka n lajɛ. Ne ma fali. N bɛ n cogo kɔrɔ la. Ni y'aw tɛgɛ ta diɲɛ don o don. A bɛna dɔn ko n bɛ sen na. Dangaden kɔrɔ bilalen. Dangaden ninnu. A bɛ min kɔ ne na a b'a sɔrɔ. Ne ma dɛsɛ aw fa la kuma tɛ Zangolo ma kuma tɛ aw ma. Laɲini tɛ yan. N b'a sabati aw bolo. Balimaw ko n ka na n sigi du kɔnɔ ko du tiɲɛ t'a man ɲi. Nakun y'o ye. Nakun filanan ko n ka fɛɛrɛ ɲini joona ka denmisɛn ninnu don furu la. Ni bɛn kɛra ko ko k'aw ka furuko la ko k'a lase u ma. Bari ko ninnu fila si tɛ denmisɛnnin ye a bɛɛ ko a kurulen don. Nakun sabanan ko k'i ɲininka. N'i sɔnna ne b'i lasigi. N kɔrɔ bɛ tiɲɛ so. Nka a tun bɛ ni kangari da e ye kuma kan. N'a y'a sɔrɔ e de tun ye nin denmisɛnnin ninnu joli sunɔgɔ i bɛ ka min k'u la i b'a k'u la. Ayi. N tɛ sɔn. O tɛ se ka kɛ sa, o tɛ se. Fo ne su. Ne ma dɛsɛ i kɔrɔkɛ la, ne bɛ se ka dɛsɛ i la. Kuma tɛ nin denmisɛnnin ninnu ma. N kan ka min kɛ n b'o dɔn. A tɛ kɛ hakilina ye fiyewu. N'i tɛ wari dɔn i b'a ta kuma. Nka n bɛna n yɛrɛ yira aw la kelen kelen.
a fɔ nin ye subagamuso in tagatɔ de ye tan. Ne ɲɛ nin ɲɛ. Ayi, ne tun bɛ kan wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye. Nte sabali ya. Ye namara de kɛ ne nɔ. Namara. Ne m'en pan sansan k'i minɛ. Fa ye ma bɛlɛni bila ne senkɔrɔ wa. Ala. I m'o di ka ɲi sa. N ko jumɛn bɛ ɲɔgɔnna muso ɲuman ye ka to ka taa k'i da. Ni ne m'i sɔrɔ k'i kɛ n furumuso ye, nafa tɛ ne ka ɲɛnamaya la. Karim. Naamu. Ne jɔrɔkun tɛ nin si ye. Ne ko e dalen no a la ka fɔ Bayani mina sɔn e ni ne ka nin furu in ma wa. Asa. Naamu. F'i k'a dɔn ko Bayani ye dunan de ye. Na bɛ kɛ cogo min ni ta bɛ kɛ ten, a dɔn Bayani bɛ taa k'aw to yen. Wa Bayani ye furu nali de. K'aw fa ɲini to yen, ne tɛ jɔrɔ fosi la. N dalen b'a la, a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ. Baasi tɛ. Ne ko, an ka nin bɛɛ to yen. An tun ye kuma dɔ kɛ tan. N bɛ fɛ k'a tɔni kari a kun kɔrɔ ye. Karim, ne t'a fɛ ka nin kuma in lakali tuguni. A ka di ne an ka nin kuma in to. Asan, f'i k'a dɔn ko don n'a nataw la, I bɛ se ka kɛ ne furumuso ye. A mɛn ka I ka nkalon tigɛ ne ye, a mɛn ka k'i dogona. N b'a ɲini I fɛ, jɔnni ne tun bɛ fɛ ka b'i kan, a ɲɛfɔ n ɲɛna. Karim, a tɛ se ka ɲɛfɔ. Ne yɛrɛ Asan balimakɛ de binna ne kan Karim. Sunjɛ wa? A to tan. Kana kasi. Fosi ma kɛ fɔlɔ. N t'a fɛ ka ɲɛji I ɲɛna. Ne kan ka min kɛ, ne b'o dɔn. Karim, ne t'a fɛ jari foyi kana nin ko kɔfɛ tuguni. A tɛ se o ma. Ne ma kɛ dugutigi den gansan. A to n k'i ka baara kɛ. Kana kasi sisan. Kasi dabila. I nisɔndiya. N ka taa so. Ala. K'a fɔ fala bɛɛ lajɛlen bɛ tan tɔri wa? Ma, baba, munna aw taara k'an to ni gɛlɛya jugu in kɔnɔ? K'an to ni muso in bolo. Tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye, hami tɛ hami ye, a tɛ min da an kan. A b'an bugɔ, a b'an neni, o si yɛrɛ tɛ baasi ye. A bɛ tila ka maa bila maga bi anw kan. E ma dɔn anw tɔɔrɔ la. A fɔ, e ma dɔn anw ɲanina. Ma, e y'anw to janfa la duniya in kɔnɔ yan ka t'i da cɛ so. A bɛ kɛ di, a m'a kɛ di. A m'an ko min, a bɛ taa ja min. A m'an jigi kɛ jɔn ye. N'i ko tɔɔrɔ, o kɔni o dara an kan o caman. An tɛ dumuni kɛ. Wa
kumakan duman yɛrɛ tɛ fɔ n ye ne ko fɔlɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ tan wa dunuya ma nɔgɔ nka ne yɛrɛ jɔrɔ tɛ n na ne dɔgɔnin kunba de jɔrɔ bɛ n na ala ala i tɛ bɔrɔ dɔ dɔrɔn ma ala i tɛ hɛrɛ dɔ k'anw ye